الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبي محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا وحثيثا. الحمد لله. N balimaw, k'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin sene an ka duwawu kan, n'o de ye duwawu istiftahu salatu de bɛ an bolo bi, n'o de ye saliyɛlɛ duwawu. Duwawu dama dama b'a la, nka an b'a wasa don dama damani na. A dɔw dɔ la kelen nin de ye k'a fɔ subhanaka allahumma, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Dɔw ye ko seniya bɛ Allahu ta'ala ye, seniya masa in, a seniyalen don ka fɔ ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma. Tanu fana b'a ye, a tɔgɔ fana barika, a tɔgɔ fana hɛrɛ ka ca, a tɔgɔ olu hɛrɛ ka ca. Wa fana masa in fana, a ka bonya n'a ka se, o kɔrɔtara ka fɔ ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kan tuguni. Masa foyi tɛ yen fo n'a kɛra ale Allahu ta'ala kelen pewu ye.